Ko Maliko ye Ala ko ye. Waati o waati n'an tun sera ka don Sajo Kamara ka biro kɔnɔ Falaye, n'a y'an bisimila, n'an n'a masalala, a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Maliko ye Ala ko ye Falaye. Maliko ye Ala ko ye. Sajo dumina nin kan ka caya. Sajo tɛ yen bi. Biramu Keyita, ale bɛ balola Falaye. Faraba Sangare bɛ balola. Tiɲɛtigi Tɔma Bubakari Sidiki Segali, ale bɛ balola. Min ye DIRPA ɲɛmaa Sulemani Danbele, ale bɛ balola Falaye. Minisiri ka nin kuma in, minisiri ka nin laseli in, nin kun b'a nin kan, a b'a dusu kan, sabula a tun bɛ min ɲini maaw fɛ: a ye n dɛmɛ n ka armée sigi n faso kɔnɔ, min bɛ an ka faso bɔ degun na, min b'a bɔ janfaw na, min b'a bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na. Falaye, Sajo taara, nɔnfɔn bɔra, forokura binna, min ye yiriw ye, a mɔlen bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ, nka a y'a bila yɔrɔ min yaasa ka se k'a ta yen, f'an k'an cɛsiri, f'an k'an jija. Falaye, bamananw ko n'i y'i jɔlen janfa n'a sirili ɲɛna. Anw ka jamana ye kamanagan jamana ye dɛ. Maa minnu filɛ nin ye bi, n'olu bɛ tɛntɛgili Mali la, maa minnu filɛ nin ye bi, n'olu bɛ wulikajɔ la, maa minnu bɛ yen bi, n'olu bɛ ka marifa ta jamana kama, Falaye, a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye maliden ye. Minisiri kɔrɔ donnen terorisiya la, diinɛ ɲɛmaa kɔrɔ donnen terorisiya la, politikimaa dɔ kɛlen ka t'u yɛrɛ sɔrɔ terorisiya bankun kan, banbaanci jɛkulu minnu ko ka jamana tila, maa minnu ko k'u tɛ Mali fɛ, Faransi ka yamaruya kɔnɔ, Côte d'Ivoire ka yamaruya kɔnɔ, Mauritanie ka yamaruya kɔnɔ, Algérie ka yamaruya kɔnɔ, k'olu bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ, k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa sɛbɛnw dilan k'o ban pewu. Falaye, n'i y'a dɔw kumakan mɛn, i b'a dɔn k'a fɔ ko dimi kuma don. Laɲini tun ye min ye, ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan mɛ kalo tɛmɛnen, mɛ kalo in tile 5, Ala y'a ta latigɛ Falaye. Falaye, sabula mun na? Sajo ye min fɔ, Maliko ye Ala ko de ye. Olu ye fɛɛrɛ caman tigɛ, u ye daluya caman sigi sen kan, u ye wulikajɔ caman kɛ, u ye wolomasiri labɛnni kɛ, nka Falaye, janfa maa min bɛ s'a kunbɛli la, a man ca. An k'an ka hakili to an yɛrɛ la hali bi, an fana k'an jija, an ka kunbɛliw kɛ, an ka wulikajɔw kɛ, sabula mun bɛ senna nin ye, hali ni maa ma fɛn fɔ maa ye, bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min don. Fantanw, sentanw, jigintanw ka t'olu sɔrɔ misiri kɔnɔ k'u nikɛnɛ karaba, min ye maa minnu bɛ yen, u m'a min, u m'a bɔ, ka taa bɔmu jigin, bɔmu min mankan nana bɔ fo Bamakɔ fan 14, k'an ka tila k'an sigi k'an sen fila da bolo kan ka o lajɛ ten. Fɛɛrɛw ma tigɛ, ɲɛ ma sɔrɔ ko la, yɛlɛma ma don ko la, an ma falen kɛ, an ma ɲangini kɛ, o fana ka gɛlɛn Falaye. N ye min f'i ɲɛna, n bɛ segin a kan: fanga sinsinnan ye jamanadenw ye. Maa caman y'a jira k'a fɔ ko Kati waleya in kɛ don, n'i y'a ye olu ja ma farinya, n'i y'a ye u ma fanga daragiko kuma fɔ, u ye jamanaden minnu ye, u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri, ni fɛn wɛrɛ kun bɔr'i da min tɛ fanga in senkɔrɔma dondonni ye, i tun bɛ taa ɲanga fɛ. O la, o bɛ se ka sinsin ni mun ye? O jamanadenw ko mun? Ko ka ji d'u ma. O jamanadenw ko mun? Kuranko ka sigi sen kelen kan. O jamanadenw ko mun? Taji min bɛna a ka baara baara cogo kɛ Falaye, minnu b'a baara la, n'u tɛ se, u ka taa ka bɔ yen, maa wɛrɛ ka bila u nɔ na. Fɛn caman bɛ yen, jamana yɛrɛ k'i yɛrɛ sen bɔ olu ko la Falaye. An t'i ko jamana minnu ba sigilen don, tuma o tuma maaw bɛ wuli, an bɛ taa nin taama in na, maaw bɛ wuli, an bɛ taa nin ɲɔgɔnye in na. An k'an ɲɛsin jamana mago bɛ fɛn minnu na ma, a b'an kisi fɛn caman ma, a b'a to jamana ka sɔrɔ bɛ don sondaw fɛ. Ɛ, e dara maaw la, a fɔra k'i ka da u la, i n'u ka jɛ ka baara kɛ, a ka ɲɔgɔn faamu, nka e ɲɛ b'u la, u sen kelen bɛ e fɛ yen, u sen kelen bɛ fan wɛrɛ fɛ. Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan bi Falaye, maa dama min kun labɛnnen don ka ninnu kunbɛn, Ala de b'a dɔn. Nka sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na, wulikajɔ ni baara min bɛ sen na, laɲini minnu bɛ ka sigi sen kan, fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan, u bɛ ka fɛn minnu labɛn ko ka kɛ, ko baara ka kɛ o kan, u k'u jija a ka sinsin dɛ. Sɔgɔmada in na, ne bɛ fɛn fila f'u ye Falaye, u k'u hakili t'o la. Pankurujigi kɛnɛ, u ka fɛɛrɛ ɲini ka scanner bila yen. Sɔrɔdasi minnu jɔlen don ni nɛgɛnin ye ka maaw ka mobili lajɛ, a tɛ baara ye dɛ. Filanan ye mun ye? K'a daminɛ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ fo Kuluba Falaye, i b'a ta i kun fo kun, sɔrɔdasi t'a kan. U k'o fana fɛɛrɛ sɔrɔ o fana na. Maaw ka sɔrɔ minnu bɛ sigi su fɛ ani tile fɛ ka nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi. A sabanan ye min ye, minisiriw ka baarakɛyɔrɔ fana na, u bɛ maaw la kɔlɔsi ni min ye, berenin minnu b'u bolo, u ka scanner ɲini. Maa bɛ kisi, nka i yɛrɛ b'i yɛrɛ kisi dɛ. Bamananw ka kuma don Falaye. Si b'i la nka entretien t'i la, o y'i yɛrɛ nɔ ye dɛ. An ka hakili to fɛɛrɛ sigilenw na. Maa caman bɛ kule la tile 2 in na Falaye, u tun ye layidu ta, nka bi Ala barika la u tɛ se k'u kun bɔ, sabula min ye jamana ɲɛmaaw ye, u y'u jɔ u jɔyɔrɔ. Nka foli belebele, o ye malidenw ta ye, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ala k'an kisi, Ala ka Maliko kɛ Ala ko ye, Falaye.